lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw, aw bɛ Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye, Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara jigi o kare fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri su ye, fala ye juma tile o kɔni banna. Bato minnu kɛra, an bɛ dugawu kɛ Ala ka u bɛɛ lajɛlen minɛ. Fala ye su in na, yan'an ka don an ka baabu kɔnɔ, nin dɔgɔkun in ni dɔgɔkun tɛmɛnen in na ani waati damadɔ in na, an bɛ ka ko dɔw jateminɛ. A ko maaw kan k'u hakili to u ka kow la, fala ye, k'a sabu kɛ mun ye? Nin waati laban in na, n'i ye Mali bɔlɔlɔsiraw ta k'a lajɛ, Mali tariku, Mali kununko, Mali yɛrɛ sigira cogo min, an ka dugubaw sigira cogo min, minnu bɛ dɔ dɔn tariku la, olu bɛ ka bɔ ka laseli kɛ maaw ye, ka maaw bilasira, ka se ka ɲɛfɔli kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a camanba ye ekɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye, a caman fana ye maaw ye, maa minnu ye ɲininiw kɛ sigidaw la, a dɔw ye laadalatigiw ye. Fala ye bi anw ka bɔlɔlɔ sira kan, maa kan ka siran, sabula Kuma kannabilali, kuma labilali, kuma bilalen bɛɛ sago la, fɛn sugu bɛɛ bɛ ka kɛ bi, ko sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ, waleya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ. Min ye kuma dɔw yɛrɛ bɛ, i bɛ dɔw yɛrɛ mɛn kuma dɔw la yɛrɛ, i b'a fɔ ko nin tɛ ne ka sira ye, nka n'a mɛnna fɔ la, n'a tora ka sigi sen kan, n'a taa ni ka seginna, a bɛna na s'i ma. O la nin waati laban in na, Sunjata ko kuma in ma bɛn maaw ma fala ye. Sedina Bilali ko kuma in, a kuma ma bɛn mɔgɔw ma fala ye. Maakɔrɔba caman y'an wele k'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko n'a ɲɔgɔnna ye, maa kana tulonkɛ ni ninnu ko ninnu ye. An yɛrɛ bɛ bɛn n'a caman ye kuma dɔw la fala ye, an b'an ka tɔmɔtaw tɔmɔ la, sabula maa ko dɔn bɛ ko bɛɛ dɔn tɛ. Nka nin waati laban in na, aa, ni ɲɛmaaw m'a lajɛ fala ye, fɛn dɔw bɛ fɔ, parce que an ka jamana kɔnɔ fɛn damadɔ bɛ yen, jamana ɲɛmaaw kan k'u hakili t'o la fala ye: diinɛ ani maaw ka siya, maaw ka kabilaw, maaw ka sigicogo, maaw ka adamadenya kɛcogo, maaw ka diinɛ kɛcogo. An k'a lajɛ, an k'an kɔlɔsi o kuma ninnu na. An k'a lajɛ, an ka kow bɛn bɛrɛ la. An k'a lajɛ, fɛn minnu ka ɲi an ma nin waati in na, an ka taa o sira fɛ. Dɔ ko ne ma ko ale bɛ jigin kiiri tigilamaw la. Ne ko ne tɛ jigin kiiri tigilamaw la fala ye. N'i ye kow nacogo lajɛ nin wagati laban in yɛrɛ la, nin kalo 2 laban in na, kow ni ko dɔw nana sigi sigi sen kan, sabula hali bɛ ka diinɛtigi minnu fɔ fala ye, olu yɛrɛ ye waleya dɔw kɛ, o t'a to maa k'a fɔ k'i bɛ se ka la dɛmɛni ta ka ɲɛsin olu ma ka kɛ ni nin ko ninnu kɛ wagati ye. Nka diinɛ dama ka kan bɛɛ de ye, a tɔbɔtɔli ye bɛɛ de ka baara ye. Min tɛ bɛn, jamana ɲɛmaaw de bɛ se ka o baara kɛ. Min bɛ bɛn, jamana ɲɛmaaw de bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. Ko caman de bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ fala, a bɛ k'i ɲɛna ko fɛn dɔ bɛna na kɛ, i tɛ ko mɛn, i tɛ foyi mɛn. Tile 2, o maa kelenw, olu bɛ tila ka bɔ tuguni ka segin o ko ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Nka dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ bɛ tila ka hakili jagabɔ k'a kan, ka ɲɛfɔli kɛ, ka tila ka bilasiraliw kɛ a la. Olu tigi de bɛ lagosi don o don, olu bɛ lanɔgɔ don o don. I b'a fɔ ko ko min n'a kɛra, a lawulilen don a kama, laɲini dɔ b'a kɔfɛ min bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ kunkari ɲɔgɔn na cogo min na. Ɲɛmaaw k'u hakili to a la fala ye. Ɲɔgɔn tɛ jɔn ko Ala, maa dɔ ye ne wele, u bɛ Jɛnɛ mara la. U ko ko sitanɛ ani balawu, a dɔ b'an kun kan, nka an k'an kɔlɔsi, parce que fɛn minnu bɛ jamana yɛrɛ halaki k'a sɔrɔ aw t'a dɔn mun y'aw sɔrɔ, o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye. Diinɛtigiw ka faamuya cogo la fala ye, ko bɛ ko la, a maaw b'a kɛ kun min kama, olu dɔrɔn de b'a dɔn u bɛ k'a kɛ kun min kama. U ka sabali, jamana in mago tɛ nin ko ninnu na nin waati in na. Ni i bɛ tariku dɔn, n'i bɛ Mali sɛbɛnw dɔn, maa minnu ye sɛbɛnni k'a kan, maa minnu ye fɛnw fɔ, a caman de bɛ yen bi minnu bɛ ka laseli kɛ, minnu bɛ ka hali maa wɛrɛw ta ta k'a lakali. Jɛkulu dɔ bɛ yen ko Ogobara, an b'u fo fala ye. U bɛ bilasirali kɛ, u bɛ gafew fɔ maaw ɲɛna. An yɛrɛ ka cɛkɔrɔba, n'o ye Yamusa Kulubali ye, Pelenkana maire kɔrɔ, ekɔli karamɔgɔ don bi, a bɛ ka Segu tariku fɔ. An b'a fo, sabula a b'a fɔ, nka a bɛ bilasiraliw di, a bɛ gafew fana ɲini k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna: taa nin kalan, nin ɲini, ka nin kalan, ou bien karisa ye nin sɛbɛn. A b'a to i bɛ faamuyali kɛ ko la. Hali ni i ma da ale ta la, i bɛ se ka taa a lajɛ. Nka ka n'i sigi, nin ye nin ye, ne bɛ nin dɔn, n ka daluya bɛ n bolo, k'a sɔrɔ fɛn minnu don, u ma kɛ hali hali ta Ala kelen na fala ye. An k'a lajɛ koyi. Tiɲɛ ye bɔlɔlɔ ka kuma ye, nka n y'a mɛn ko gɔngɔn duuru, i sen fila bɛ dugu la dɛ. Su in na, an tun b'a fɛ ka nin kuma in fɔ, mɔgɔw ka se ka faamuyali k'a ko la, sabula a kuma cayara dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ. Min yɛrɛ ye a kabakoma yɔrɔ ye fala ye, hali i bolo falen don maa dɔw la, i bɛ olu ye ka waleya ninnu sinsin, o de bɛ mɔgɔ gan i kamana na. A bɛ maa gan i kamana na kosɛbɛ, parce que anw yɛrɛ kumalama, i b'i yɛrɛ ɲininka, est-ce que i yɛrɛ ti i t'i makun k'i sigi k'a lajɛ, a na bɔ an bɛɛ lajɛlen minɛn fɛrɛ la? Nka o fana man ɲi, o fana cɛ man ɲi. Ni ko min kɛra n'o ti bɛn, an ka o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna, nin tɛ bɛn, o ka fisa a ko la. I m'a ye ee, kamalennin, a tɔgɔ ye di, an ka ɲɔgɔlɔnbɔla in tilaba, wulikajɔ kɛra, koma ninnu ye wulikajɔ kɛ, ani baroni ba ninnu ye wulikajɔ kɛ. Min ye plainte don, a y'a ka plainte retiré bi, n'o ye jaabi ye. An yɛrɛ b'a fo. Min ye Koman Jabate ani n yɛrɛ tɔgɔma Kasum Sumano, u ye wulikajɔ kɛ Baronin ba, u sera ka cɛ sɔrɔ, cɛ y'a ka plainte retiré, nka ko tɔ bɛ kiiri tigilamaw bolo. Nka Fala, i b'a dɔn ko nin ko in kɔnɔna na, min bɛ yan sini, an bɛna an da don o la. A bɛ mɔgɔw ɲɛna ko siraba kan, ko n'i ye mɔgɔ neni ko foyi t'a la. Sini an b'an da don a sariya la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye, u ka faamuyali k'a la. Siraba kan, n'i ye mɔgɔ neni, n'an taara n'a dalilu ye procureur fɛ yen, ale ka jugu hali cybercriminalité ye. Donc an ka an dusu ma suma ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka ɲɔgɔn faamu. Tilaba, an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman bɔ nin na, yaasa a ka segin ka na a ka ɲɔgɔlɔnbɔ baaraw olu kɛ. Min ye wolomasiri tabaw ye, olu b'u ka baara la Fala ye su ani tile. Jean Élisée Daw y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ kɔni tɛna kɔ tigɛ tuguni Mali fan 14. Wulikajɔ laban ninnu kɛra Mawukaw fɛ yen. U ye kibaruya minnu di an ma, wulikajɔ min don, a kɛra banbaanciwale ni wale kaba, olu kɔni ka t'olu ka juguya la dankarila Mawukaw fɛ yen cogo min. Min ye Segu mara fana na, min ye Jabalikaw fɛ yen, wulikajɔ fana kɛra wolomasiri tabaw fɛ bi tile kɔnɔna na. Min ye wolomasiri tabaw ye Fala ye Seware mara la, u bɛ ka min kɛ dugu ma bi, ka wulikajɔ min kɛ ka yɔrɔw magɛn, o de jama cayalen don bi kosɛbɛ. Min ye maa caman o marabolo la, olu y'an wele k'a jira k'a fɔ bi kɔni, ni nin ko in sera ka to senna, fɔlɔ olu de tun bɛ armée wele, bi armée de bɛ ka na, olu b'a fɛ u ka sinsin. Nka Jenekaw fɛ yen Fala ye, maaw b'a la k'u tɛ ka se ka taa kungo la dɛ, ko n'i y'i kun bɔ, marafatigiw bɛ marifa ci i la. Wa min ye Jene yɛrɛ kɔnɔna ye, min bɛ ka maaw kabakoya Fala ye, moto ale kɔnnen don, nka moto bɛ ka boli ye dɛ. Marabolo caman na Jene, olu t'a dɔn yɛrɛ ko a kɔnnen don yɛrɛ. Nka komi armée fana n'a ka fɛɛrɛw don, a n'a ka wulikajɔ kɛcogo don, don nataw la an n'a lajɛ. N'o tɛ, bi sɛnɛkɛla caman bɛ yen, u k'u tɛ se k'u kun bɔ ka t'u ka foro la Fala ye, k'a sababuya kɛ nin waleyakɛbaaw ye. Jema Jijeni, o sira fana kan, donibatalaw olu ko armée ye wulikajɔ min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na, fisar'u ma kosɛbɛ. Tiɲɛ don, sira man ɲi, nka n'u sera ka escorte kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen, o bɛ fo olu la kosɛbɛ, sabula n'i ye Jijeni sɔrɔ ka ban Fala ye, a tɔ Ala barika la, u yɛrɛ ka fɔ la, o ka nɔgɔ ale o yɔrɔ gitɔrɔn ka ɲi kosɛbɛ, et puis baara bɛ se ka teliya i bolo, i bɛ se ka don Bamakɔ kɔnɔna na joona. Nka bi kɔni, u y'a jira sa k'a fɔ n'u ka minɛnw jɔlen don yen, fɛɛrɛ ni dabali min kun tigɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na, ni maa caman sera ka don, n'o ɲɔgɔnnaw sera ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen, o ka di olu ye kosɛbɛ, sabula olu yɛrɛ bolo, min ye armée ye, a bɛ baara min na, bɛɛ lajɛlen ka baara don, u fana ka fɛɛrɛw b'u bolo. Nka n'olu ye nin ko ninnu jateminɛ, olu fana b'u ka bilasiralikanw fɔ, hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na sa ko sira yɛrɛ kɔni caman tiɲɛnen don, sirako gɛlɛya bɛ a ko la kosɛbɛ, o kɛlen ka kɛ degun ye Maɲinakaw fɛ yen Fala ye. A taara ye k'a fɔ min ye kɔlɔn dɔ kɔnɔna na nin kalo in tile 15, denyɛrɛnin dɔ, o taara y'o kɔnɔ han. Kɔlɔn dayɛlɛlen, kɔlɔn belebele kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Lafiyabugu, u taara funankɛnin sɔrɔ yen. Min ye den in ye sa, a na kɛ maa caman n'u ye kasa de ta Fala ye, k'a ye k'a fɔ nin kɔni, nin tigi taara ka den fililen to yen. Den yɛrɛ kɔni ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ senna sa. Ani ni kun tɛ tugun, nin ye kojugukɛla de ye o, a tigi taara k'a fililen to yen. O ma tɛmɛ ka bɔ yen, Kajolokaw fɛ yen, kerecɛn denmisɛnninw, olu bɛ fɛɛrɛ min sigi san o san ka se k'u ka baaraw sigi sen kan Kajolo kɔnɔna na, kerecɛn denmisɛnnin 60 ka bɔ Mali, Burukina, Côte d'Ivoire, olu bɛɛ lajɛlen nalen don sa ka na min ye u ka egilizi kɔnɔna na, bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sigi cogo min na Kajolo n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na, yaasa ka se ka diinɛ sinsin, n'o ye kerecɛn diinɛ ye, adamadenya bɛ se ka kɛ cogo min na, maaninfin bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na. U y'a jira sa ko baara in sigikun ye a ko bɛ kuncɛ Fala ye karidon, ni Ala sɔnna a ma, Kajolokaw olu fɛ yen. O waati kelen na, min ye SEGOJEC ye Fala ye, ale ni météo ɲɛmaa, u ko ko maa caman bɛ ka weleli kɛ ko san senna ka suma ko, nka k'u fana ka sumansiw ɲini, sumansi minnu bɛ yen bi, n'olu danni bɛ se k'a to ko in bɛ nɔgɔya u bolo Fala ye. Ji min ye Mali a woroduguyanfan fɛ, ji bɛ ka jigin yen, nka k'a daminɛ jamana cɛmancɛ la ka taa kɔrɔnfɛyanfan fɛ, olu tɛ ka samiya ji sɔrɔ kosɛbɛ. Ale ni Kayi mara fan caman bɛ yen, olu fana bɛ degun kɔnɔna na jiko ta nasira la. Nka min ye météo maaw ye, u y'a jira sa ko ji k'a bɛ se ka to senna fo octobre kalo. Donc sɛnɛkɛlaw kana jɔrɔ, u k'u hakili latigɛ. Nka hakili kɔni bɛ ji min na ɲinan, an tɛna o ji sɔrɔ k'a sababuya kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye. Fan caman tɛna ji sɔrɔ i n'a fɔ san tɛmɛnen na an y'a ye cogo min na, ko sabula waati yɛlɛma kɔlɔlɔ don. Nka u y'a jira k'a fɔ fiɲɛkolo fantanbada Falayi, o cili bɛna kɛ. O la sa, maaw k'u hakili to u yɛrɛ la koyi. Kabapɛrɛn, n'o ye sanpɛrɛn ye, ale de barika bɛna bonya kosɛbɛ, a bɛ tiɲɛni kɛ. O la ɲinina maaw fɛ u k'u ka telefɔniw fa ni san finna ka wuli ko nin yɔrɔnin dɔrɔn n bɛ taa ka na sisan san finnen kɔrɔ, maaw k'o dabila. Min ye mɔbiliw ye, olu ka jɔ, yirikɔrɔ jɔ, olu ka dabila yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. AES polisilakaw bɛ ɲɔgɔn ye la Wagadugukaw fɛ yen, ɲɔgɔn ye min n'u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa jamana kɔnɔ lakanakɛbaw, olu ka basigi n'u ka lafiya bɛ se ka na cogo min na, k'u kuntilennaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen, Mali, Burukina, Nizɛri. Nin waleya in bɛ ka kɛ sa wolomasiri taba olu ka dagatigiw ka lajɛ kɔfɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, a yirala k'a fɔ ko nin baara bɛna wolo min na sa, o kɔni sirabakannaw ye sa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ, o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min. AES kelen hukumu kɔnɔna na sa, AES ale télévision soba Falayi, ale ni Irisiw ka RT, u y'u bolo di ɲɔgɔn ma. N'i y'a ta k'a jateminɛ bi sa, AES télé yɛrɛ tɔgɔ ye ko Tafuk. Tafuk in, ale ye burudamɛkan ye, o na kɛ yeelen don. Min ye danbe fana ye, Danbe Liptako Gourma, n'o o ye arajoso tɔgɔ ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye AES ka bolo baarakɛlaw ye bi bɔlɔlɔsiraw ale ni ko nasira fɛ. An bɔra k'a fɔ an ka kibaruya kɔnɔna, min ye Koman Jabate ale ni Kasumu Sumano, n'u b'a wele ko Baronin Ba, olu ye wulikajɔ kɛ sa yaasa min ye maa min tun ye ɲangini sɛbɛn ta ka taa ɲɛsin sigida duurunan kiiri tigilamaw fɛ yen, ale ka ci ka sɛbɛn bɔ yaasa tilaba bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. O baara o kɛra bi tile kɔnɔna na. N'Ala sɔnna ma, sini an na Koman Jabate ale ka kumakan d'aw ma. Jɛkulu minnu bɛ n'olu taa ni maaw ye hiji la Falayi, k'u ye san 2027 hiji ta baaraw daminɛ ka ban. Kɛnyɛrɛye tigilamaw, u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka welewelemada kɛ ko maa o maa n'e b'a fɛ ka taa hiji la Falayi, k'a baara daminɛna han. San 2027 hiji ta, a tɔgɔ sɛbɛn, a wari mara, a cɛsiri n'a wulikajɔ, a bɛɛ lajɛlen daminɛna ka ban, sabula a bɛɛ lajɛlen bɛ kurunbonkari ka bɛn décembre kalo nata in ma. Yan'o cɛ, bɛɛ lajɛlen k'i jija sa ka se k'i tɔgɔ sɛbɛn, ko min ye hiji ye, ale tɛ bila tuguni k'a fɔ ko n'a waati surunyara k'i na wuli k'a kɛ. Kɔkan kibaru, an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ. A ye Falayi, Trump k'a bɛna Mali consulat datugu. Consulat in ani ambassade caman, Trump y'a jira sa k'a bɛna o datuguli baaraw boloda don nataw kɔnɔna Falayi. Anw kɔni ka jamana ta ye consulat ye fɔlɔ, u ka ambassade belebele fana kɔni b'an fɛ Hamdallaye ACI la. I b'a dɔn, n'i y'a mɛn ko consulat, o ye sɛbɛnko ɲɛnabɔ yɔrɔ ye. Mali lasigiden min bɛ États-Unis fɛ yen, ale bɛ wulikajɔ la bi ka taama ka taa min ye kalanso la, sabula degunba bɛna kɛ mun ye, an ka kalanden minnu bɛ an ka maa minnu bɛ n'olu ye taa ni ka seginw kɛ, olu ka visa ko, o de bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. K'u b'a fɛ ka taa u ka consulat dayɛlɛ Dakar Falaye. Aa, ko Américains b'a fɛ k'o kɛ dɛ. Bi wɔlɔfɔw fɛ yen, bɛɛ lajɛlen bɔra i ko balaŋɔɲɛ, i ko dawuliji. Min ye Macky Sall k'ale kunbɛn, Macky Sall min nin y'a jama ye, a kɛra M5RFP ye sa dɛ Falaye. Macky Sall, kabini kalata banna, ale tun ye duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye, nka zen a seginna ka na min na nin ye, o ye labɛn ye, labɛn min bɛ tali kɛ sa a ka yɛrɛ kofɔ hukumu kɔnɔna na. Diɲɛ seleke naani tɔnba secrétaire général jɔyɔrɔ, o kan ka labila nin san laban in na. O la sa, Antonio Guterres ale nɔrɔbilali, maa minnu b'o nɔfɛ, Macky Sall bɛ o la. Min ye farafinna jamanaw ye, f'a ka wuli ka jɔ kɛ yen, minnu jɔyɔrɔ ka bon Conseil de sécurité la, ka t'olu fɛ yen ka taa min ye bonya da u kan, a ti ɲɛ fiyewu f'a k'a daminɛ a yɛrɛ faso la. Hakili k'a fɔ Sonko ani Diomaye, u ka fɔnkɔ ɲɔgɔn fanba dɔ ye nin kuma in fana ye Falaye. O de y'a to sa min ye Macky nali kun sumayara kosɛbɛ. Nka kabini Sonko kɔni bɔra gouvernement kunna, kow bɛ ka taa min ye Diomaye ale sago la. O la sa, Macky Sall ale cunna bi Dakar Falaye. Ni jama de bɔra sa k'a kunbɛn fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Nizeriyakaw, olu y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye nkamu gosi Falaye. Min ye k'a daminɛ jamana 14 ka taa se 16 ma, ko olu kɔni degun bɛ olu kan bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanko gɛlɛya ye a sababu ye. Nizeriya y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ta fana bɛ ka juguya kosɛbɛ, sabula sanjikisɛ a m'a daminɛ, a ti jɔ fiyewu, o de bɛ ka tiɲɛni caman kɛ Nizeriyakaw fana fɛ yen. O dun y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali caman kun fɔra k'o sigi sen kan, nka min ye san in ye, k'a tɛ ka se ka kunbɛn cogoya si la. Soudan du Sudkaw fana fɛ yen, sanji ye tiɲɛni kɛ yen fana, olu fana ka faaba kan sa, san kɔni a ko a ti jɔ yɛrɛ de fiyewu. Dugudenw dun bɛ kɛlɛ la, kɛlɛ ni sanji faralen ɲɔgɔn kan Falaye, maaw bolola minɛnw se tɛ minnu ye ani yɔrɔ caman na. A yira sa k'a fɔ ko ji kɔni ye tiɲɛni kɛ. Baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'olu taalen don sa kɛlɛban na, olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana sa ka kɛ jisolilaw ye yaasa dingɛw bɛ se ka bɔ cogo min na, ni maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu sigiyɔrɔw ka se ka olu lakɔlɔsi yaasa sanji a kana taa ni maaw ye. U siranna kɛlɛ min ye, kɛlɛ wɛrɛ wolola min ka bon ni o ye. Ugandakaw fɛ yen, Ugandakaw bɛ k'u labɛn Falaye, olu ka dɔgɔtɔrɔso k'u sirannen don koyi, sabula min ye Ebola bana a ser'u fɛ yen. Maa fɔlɔ min n'o yera k'u y'o ta caw, ko dugudenw ko ko nin kɔni ɛɛ a ye taa nin furakɛ fan wɛrɛ fɛ dɛ, a kana nin tɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔ bana in ma ye dɛ Falaye. O la ɲɛmaaw ko k'u kana kɛ ten, u k'a ko kɛ ni hakili ye, sabula dɔgɔtɔrɔlakaw fana ka baara don. Maa kofɔlen ale kelen min yera, a kɛlen don ka jɔrɔna kɛ Uganda kɔnɔna na bi kosɛbɛ. Keniyakaw fɛ yen, min ye Keniyakaw ye sa, olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kiiri ko nasira fɛ, laɲini min kun kɛra sa yaasa ka se ka u ka cɛ min bɛ yen n'o o ye arasaw arasa minnu bɛ Keniyakaw fɛ yen, olu ka nisɔngoyaba de yira sa k'a yira k'a fɔ ko minnu tun ye u tun ye laɲini kɛ yaasa liberté provisoire bɛ se ka di u ka diinɛ ɲɛmaa dɔw ma, maa minnu bɛ yen ni olu kɔni n'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni olu balo ye cannabis ye Falaye. Kiiri tigilamaw ma u lamɛn, olu ye ɲangini ta ka ɲɛsin u ma ko sabula k'a fɔ cannabis ale kɔnnen don, arasaw tɛ se ka o ta k'o kɛ sariya ye, sariya min n'o bɛ Kenya sariyaw sɔsɔ, k'a fɔ ko fo olu ka to yen olu ka cannabis min, o tɛ sariya ye. San 10 kaso, maa minnu minɛna sa ani amende, u ye o da olu kun. Ukraine ale ni Irisi ka ko Falaye, min ye Ukrainekaw ye sa, k'u caman baden de bɔra k'u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma koyi. Jamanakuntigi ko a ye kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o y'u ka minisiri ye, k'a y'o gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la sa, ko min ye bɔlɔnw kɔni falen don bi Ukraine kosɛbɛ ka sababuya kɛ nin waleya in ye, a ma bɛn u ma. Pakistan ale ye weleli kɛ kununko alamisa Iran ale ni États-Unis ma k'u ka kɛlɛ jɔ pewu, sabula ale de ye bɛn ni cɛfɔ ni kanbɛn sigibaa ye yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. A ko k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn min na juin kalo tɛmɛnen, u kan'o sɔsɔ koyi, sabula u n'olu de jɛra k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɛnkan in ye min fɔ, n'u u ma bɛn, u bɛ segin ka na olu fɛ yen, wa a b'a ɲini u fɛ marifakan olu ka da yaasa min ye kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min, u kana taa furugufurugu wɛrɛ wuli tuguni. République démocratique du Congo, min ye maa sata ye Ebola bana fɛ Falaye, 754, o maa de sara. Min ye Kongokaw ye, u yɛrɛ kamana gannen don bana in na han, sabula k'u kun hakili tɛ yɔrɔ min na, a bɛ ka don olu bɛɛ lajɛlen na bi. Wa min yɛrɛ ye sirannaba ye a ko la, o ye denmisɛnninlakaw ye k'a bɛ k'olu sɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔlakaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ boloda ko olu si tɛ ka se ka labɔli kɛ. Nin bɛ dan sigi a ka bi kunnafoni telimanw na mun dira ma Falaye Keyita Kasim Tarawele. N'Ala sɔnna ma, sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Conseil des ministres ale fana kɛra, an na o baabu bɛɛ lajɛlen d'aw ma sini sini ni Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 12 waati. Ala ka dugu ɲuman jɛ. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de. O kɔni kuma t'a la sa, e ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ.